misiya. Iga kene kon. Ko li bashi ti la. Iga ke to de ne kun be ko jili la. O de kama mabɔ jona. Ah, okay, jugumante. Ne kun chiri mari. Ka ci ne ma. Ayiwa bashi tɛ. Bi lamɛn. E yɛrɛ b'a dɔn diɲɛ ka bon wa fɛrɛlen don wa diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye sababu de. O de la ne ko n ciri ma bi. Barisa mɔgɔninfin n'i y'i bolo kelen lawuli k'i mago tɛ mɔgɔ la a ka kan i k'i bolo dɔ in fana lawuli ko mɔgɔ mago fana t'i la. Ne dɔgɔnin. O ma min ye ci o. A ko k'i kana ne fɔ ne ɲɛna. Fo ka ne yɛrɛ jatigɛ. Ne ma deli ka nin kuma sugu mɛn tulo la fɔlɔ dɛ. I dun t'i si k'i nakun fɔ. O bɛ sɔn ka fisaya yɛrɛ. I kana na siran. Ja ani bɛnbaliya o de y'an ka jiginɛw langoloya. Ne jinɛtigi kinɛ tɛna nin kuma foyi ye ko min bɛ mɔgɔ lasiran ni bɛn kuma tɛ. E yɛrɛ kabi nana i bɛ ka kuma baw dɔrɔn de fɔ. A laban i bɛ na ne yɛrɛ la boli dɛ. I bɛ Isuf dɔn. Isuf jɔn. Isuf jɛmani. Awɔ n b'a dɔn. O de ye ne ci. Isuf k'e ci ne ma wa. A kana bɔ ni mɔgɔ ye sa. Hali kun ne ni Isuf bɔra appel la. Ale ma se ka ci min fɔ ne na ale bɛ t'o fɛ yen na cogo di. Ne yɛrɛ dun t'e dɔn yɛrɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ba i tɛ ne dɔn. Mais don dɔ la ne ni Isuf ye ɲɔgɔn ye n fa ka yɔrɔ la. Kabini o kɛra ani ne bɛ to ka baro kɛ. A ye kuma fɔ ne e kan. Hali Isuf sunɔgɔtɔ a bɛ sunɔgɔ ne tɔgɔ ye. O tɔ la e de tɛ dili yan. Isuf yɛrɛ kɔni. A kɛlen don ka taa n tɔgɔ fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna. Mais minnu dɔn tɛ minnu dɔn. Mais n'a kɔni ma sabali. A hakili tɛ fɛn min na ne bɛ sɔn ka ko ye siɲɛ wɛrɛ. Ne ba mɔgɔ b'i fɛ. Kulonkɛ tɛ fo furu. N'i y'o ko négligé. Don dɔ la i bɛ sɔn ka boli a tigi rɔ. K'i ka samara singeli bɛ tigɛ. An musow filɛ min b'an fɛ an t'olu fɛ dɛ. Nka min t'an fɛ an bɛ boli olu de kɔ. Olu bɛ sɔrɔ k'u mago ɲa an na ka taa. Ne ba ne t'i dɔn dɛ. Nka ni cɛlasigi yɔrɔ min na. Ne fana bɛ ɲininka o. Komi yɛrɛ ko k'i ye jinɛtigi. N'i bɛ cɛ fɛ n'a t'i fɛ solution jumɛn de b'o la? Cɛ bɛ n'a fɔ ja de n'i y'i kili a ma i t'a sɔrɔ nka n'i y'i kɔ don a la a ka ca Ala fɛ i garisigɛ bɛ don a la. Ne ba i sigi k'i miiri n'a sɔrɔ i ni mɔgɔ min ye kanu kɛ k'u ni Isuf ta kɛcogoya ye kelen ye. Ne ba ne kɔni bɛ siran ɲin nka halisa i sigi k'i hakili jagabɔ. Ni ne yɛrɛ y'a f'i ye kan ka ɲɔgɔn ye so kɔnɔ dɔrɔn e bɛ n'i sigi kɛnɛ ma nin man di ne ye dɛ. Nin man di ne ye cogo di? Ne bolo ne delila k'a f'i ye n ko n'i mago bɛ n na kana n'a fɔ n ye so kɔnɔ ou bien e bɛ fɛ n k'a f'i ye cogo di? Bara an k'o bɛɛ to yen Alasani yɛrɛ kun ko k'a b'i wele a m'i wele yan. Ka ne wele? Non a ma n wele. O tuma mun de bɛ yen? O don ne ni Alasani ye kumaba de kɛ kɔɲɔko in na nka a ko n ma ko yɔrɔ kelen bɛ yen k'a tɛ jɛn n'o ye dɛ. O don ye jumɛn? A ko n ma ko mɔgɔ o mɔgɔ ko tɔgɔ ɲɛnama t'a la sigida in kɔnɔ yan k'a tɛ fɛ k'o tigi sen kɔɲɔyɔrɔ in na. Maminɛ ne tɛ ka fosi de faamuya e ka kuma in na. Ni Alasani y'o fɔ a kɔni a y'a da lamaga dɔrɔn de sinon a ma kuma. Ne kɔni bolo n'i kɔni ye cɛman wele ka na mɔgɔlankolon b'a la i n'a fɔ mɔgɔ ɲuman b'a la. Mais aw fɔ ka da kun jumɛn de kan? Vara Alasani ko de k'a tɛ fɛ Jeli Sare ka kɔɲɔ in fɔli kɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Jeli Sare kɔ k'a tɛ fɛ k'o tigi y'a ɲɛna. I m'a ye dɛ Alasani y'an kɔrɔkɛ de an kan ka sɔn a ka kuma ma. Awɔ an kɔrɔkɛ de don mais n'a sɔrɔ kuma in fɔli bɛɛ kun ye ne de ko ye i bɛ taa fɔ a ye ko ne yɛrɛ ye jamatigi de wa fosi tɛna to ne ka nɔfɛmɔgɔ bali ka na kɔɲɔyɔrɔ in na. Vara e m'a faamuya koyi Alasani ko de k'a tɛ fɛ ka Jeli Sare n'a nɔfɛmɔgɔ foyi ye du in kɔnɔ yan ko n'o tɛ k'a bɛ kɛ balawu ye. Wa o yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ne teri fɛn fɛn kan ka na kɔɲɔyɔrɔ in na u bɛɛ ko n ma ko n'a sɔrɔ ko ni Jeli Sare de bɛna kɔɲɔ in fɔli kɛ k'olu tɛ na mɔgɔ kelen k'a fɔ tubabu mɔgɔ fila k'a fɔ tubabu hali n'o tɛ tubabu ye i bɛ taa sɔrɔ o ni tubabu bɔlen. Mami i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ye yan
ni jeli sara ko do e yɛrɛ de sera ne ma k'i bɛ fɛ jeli sara k'i ka kɔɲɔfɔli kɛ tiɲɛ wa nkalon bon ne ka sira fosi de t'a tɔ la bilen. Bara e kana ko kɛ ten sa i komi ni ne ka mariage kɛra ni mɔgɔ ma ye ne ka mariage kɛyɔrɔ la o maloya de ka bon ne kun nana ka na f'i ye dɔrɔn de an ye avance min d'a ma an k'o minɛ a la k'a di sigiri cɛmɔgɔ ma. Alahu akbar n'i taara nin kuma ɲɛfɔ jeli sara ɲɛna ko ka avance minɛ ale la ko ka di sigiri cɛmɔgɔ ma a bɔra e mɔgɔ min da a karalen don k'e faga kuma tɛ ne mɔgɔ min y'aw ɲɛ yira. Bara kɔngɔ ma se fɔlɔ an ka wari de b'a bolo n'a kɔni m'an ka wari sara yanni kɔngɔ cɛ ne kɔni bɛ taa plainte don a kama hali o don ne bɔra a fɛ yen a ye manamanakan kelen de fɔ ne. Mami fosi de t'a to ne ka taa wari minɛ jeli sara in na sabula ne ye hɔrɔn de. Bara ne m'a fɔ k'i ye ɲamakala ye koyi an ka wari de b'a la n'a ma sɔn an ka wari sara ni min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la. Mami ne delila k'a f'i ye n k'i ka kuma kana yɛlɛn ta sanfɛ yɔrɔ dara yɛrɛ ta ka bɔ a yɔrɔ nin tigɛ ka s'i ma. Jeli sare i bɛ ɲɛ fɛnɛ k'i ɲɛ ci n kan kuma halisa kɛlɛ ma ban. Ayi Dili ɲɛ tɛ yeli kɛ o hakili de bɛ yeli kɛ kɛlɛ bɛ se ka kɛ ni ne ni ɲɔgɔn cɛ cogo di ɲɛ ye ne ka confirmation confirmer de. Jeli sare an ka nin kuma in bɛɛ dabila a b'i ko ci dɔ tun bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i yɛrɛ dun ko k'i bɛ n wele m'an wele bilen. Dili est-ce que e ka numéro bɛ ne kun bilen. Jeli sare kɛlɛ kun juguyara o la sa dɛ. Fo ka numéro bɛɛ effacer nka Isufu ko de don. N bɛ min f'i ye Dili kabi don min e ni ne ye nin kuma kɛ ne wulila n ka recherchew fɛ o wa n ye n tɛgɛ d'a kisɛ kan dɛ n ka téléphone na kuma de kun tɛ. Jeli sare o diyara n ye nka a ko kɛra cogo di. Dili o don kelen bɛɛ ne ye Isufu wele téléphone na ne kɔni bɛ min f'i ye cɛ wɛrɛ ɲini i ka Isufu to yen. Barisa maa ɲɛnɛman tɛ. Jeli sare mɔgɔ ɲɛnɛman tɛ tɔgɔ di sisan. Sisan de i kumana Isufu y'a yira ne la k'a fɔ k'ale tun bɛ fɛ ka e ka ko bɛɛ lajɛlen teliya nka k'a sɔminen bi i sanlama na k'i ni cɛ wɛrɛ de b'a la mun tɛ ale ye ko de y'ale fari faga. Isufu y'o fɛnɛ fɔ. Dili i y'o dɔrɔn de y'a la koyi Isufu ninnu ka étranger dɔ nana ka bɔ Burukina. O yɛrɛ ka téléphone kɔnɔ Isufu ye e photo y'o kun o ye ko bɛɛ lajɛlen ɲagami o ko k'ale ne tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Isufu y'o fɔ n ye dɛ. Jeli sare n y'a faamu nka ne yɛrɛ bɛ se Isufu fɛ yen nɔ n'a bɛ ne fɛ a k'o fɔ ne ɲɛna n'a yɛrɛ dun tɛ ne fɛ a k'o fɛnɛ fɔ ne ɲɛna ou e yɛrɛ hakilila ye jumɛn o ko la. N'i kɔni y'a dan ne ma Isufu ye k'a to yen nka n'a ma ɲɛ i bɛna taa ɲininka kana na n tɔgɔ f'a ye dɛ. N y'a mɛn n'Ala sɔnna Jeli sare i tɔgɔ tɛ y'a kuma la. O bɛ diya n ye. Ne bɛ siran ɲɛ. A ka kɛ ten. Mami, kɔni ma mɛn dɛ. Ok sigiyɔrɔ bɛ. Ne ka yɔrɔmuso kɔni baasi tɛ garaba mama bɛ ka da maa caman na diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ n'a man kan ne ka yɔrɔmuso o kan ka da e de la. Zigiri cɛmɔgɔ baasi bɛ na dɛ nka komi ne ni e kelen ka ɲɔgɔn ye n b'a dɔn a bɛɛ bɛ nɔgɔya sisan. Mami o kɔni ye tiɲɛ ye ni barikaden fila ye ɲɔgɔn ye ka ban bɛɛ n'a dɔn ko dusukasi na ban dɛ. Zigiri cɛmɔgɔ ne b'a fɛ k'e ɲininka kumakan kelen de la. Dɔɔni tulo b'i la. Ne ko mun de bɛ e ni Jeli sare cɛ. Mami i ka kumakan juguya tɛ dɛ ni dawula ni jelimandiya b'i la ka ban i jugu bɛ caya koyi maaw de bɛ k'i kɔ bada sinon ne ɲɛ tɛ Jeli sare la yɛrɛ. I ye ko kɛlɛ dɔrɔn de. Mami wuli an ka ɲɔgɔn ye Jeli sare n ci ba. Mami ka na wuli ka taa yɔrɔ si
ni nana ni mako bɛ mɔgɔ la i bɛ foli kɛ fɔlɔ. Cɛnga cɛ e ka sabali ne bɛ n ka cɛ ka ci lase le la n'o ci ma lase ne tɛ foyi de. I m'a fɔ k'e tɛ foyi si ye ne zigiri cɛmɔgɔ ka yɔrɔ la ni den marabali sera yan ne b'a mara. Zigiri cɛmɔgɔ a ye sabali sa ne ko k'a mago bɛ ne la i b'a sɔrɔ ci ɲɛnama de don. Ɔhɔn ne m'a fɔ n k'a t'a ka ci fɔ dɛ nka n'i sera foli de ka kɔrɔ ni diɲɛ latigɛ fɛn bɛɛ ye. Mami juguman tɛ quoi jeli sare de ye ci ko n kana f'i ye ko n'i ma kan ɲɛnama fɔ sani ka mariage don cɛ ko n'i ye mun y'a la k'i yɛrɛ y'o san. Tɛrɛzi i bɛ taa fɔ jeli sare ɲɛna ko ne bolo hɔrɔnya de don ko komi hɔrɔnya tɛ ko n'a ma n ka wari sara ko n bɛ taa convoquer polisi la. A y'a ka kuma ɲɛfɔ nka tantɔgɔma de ka gɛlɛn. Ne ko mami e bɛ se k'i ka kɔɲɔ sun minɛ jeli sare la cogo di ka t'o di artiste lankolon jumɛn ma. Non ne yɛrɛ t'a dɔn artiste sɛbɛlama min bɛna se k'e ka sumu kɛ i b'a fɔ jeli sare et puis artiste ɲɛnama yɛrɛ tɛ yɛrɛ ko zigiridalaw. Mami ne gasi tɛ da foyi tɛ nin kuma fɔ yan ni m'o da fara fɔ a kan nka n bɛ min f'i ye i k'a fɔ ni cɛ ni marabali ye a ka taa ka bɔ n ka da la sani n ka wuli ka n k'a kan. A Tɛrɛzi i ye nin kelen ni min kɛ i jo t'a la dɛ i nana cɛ sigilen sɔrɔ f'a ka da la ka na dɔgɔya i jo tɛ nin na. E de zigiri cɛmɔgɔya mais n'a sɔrɔ nin ye kuma fɔ mun donni gasi la i bɛ yafa ma quoi mais ne ka cɛ de jeli sare ne kɔni tɛna se k'a kɔ labila mɔgɔ ye mais mami n bɛ kuma kelen f'i ye n'i kɔni ye nin ko minɛ jeli sare la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma i malo b'a da fɛ. Mami ne ye nin ko in faamu nin ko in sela niveau min ma nin ye nin tɛ ka ko ye nin tɛ ne yɛrɛ nɔ ye nka ni jeli sare banna ka avance di o tɛ baasi ye ne zigiri cɛmɔgɔ bɛ taa ka kɔɲɔ sumu kɛ aw ye hali n'a ma wari di ne ma k'a sabu kɛ a ye kanu min ta ka ne sɛgɛrɛ. Zigiri cɛmɔgɔ i y'o min fɔ o diyara n ye kosɛbɛ ne kɔni bɛ layidu kelen tɛ ye n'i taara sumu in kɛ i bolo lankolon tɛ bɔ ne mami y'o f'i ye. Musow ka ca nka musow tɛ kelen ye ala mami i bɛ muso caman ye ne kan bɛ na n ka maden de ma barika de bɛ mami wele yɛrɛ wolo de ne kan bɛ mami kɔni de ma mami ni caman tɛ kelen ye muso caman mu sanga i ma i b'u bɛɛ ɲɛ u bɛ bila i la de i n'u tɛ kelen ye abada. Ok, sira b'i bolo. An m'o ko a ko kɛ ten. Inshallah.